hakilitigi ye an balimaw ni ye kibaruyaw ye kibaruya minnu n'a bɔra an ka jamana armée yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ka daminɛ Mali kun fo a kun armée bɛ kɛlɛ la a seleke bɛɛ la boni armée ye lamagali kɛ ye nka dugudenw siran kojugu terrorisiw daga ka b'u da la mɔgɔw ka se ka voyager siraw kan bɔnbu kana taa daw ɲɛ duguden dɔw ye bɛnkan kɛ o ni o terrorisi kuluw cɛ an t'an da don o bɛnkanw kɔnɔ kumaw la bi an balimaw terrorisi ninnu k'u ko fana ka bɔ Douentza ka taa Ombori ko ni 18h sera mɔgɔ kana tɛmɛ bilen fo 6h du matin nin bɛɛ ye provocation kumaw ye o kɔfɛ an bɛ bali min na Faransi kunnafoniso min bɛ yen Jeune Afrique Faransi gɛnni Emmanuel Macron a y'a jɛya bɛɛ ma k'u ka kunnafoniso ani anw ka jamanaw kɔnɔ privé minnu bɛ yen k'u ka olu dɔw sɔrɔ ka financement kɛ pour que Faransi fana tɔgɔ bɛ se ka ja cogo min an ka jamanaw kɔnɔ Rusiw bɛ mangoya cogo min Rusi minnu nalen bɛ bila Faransi place la o baara ka kɛ a kuma fɔlen Faransi kunnafoniso dɔw bɔra ka Macron jaabi ka lagosi mɔgɔw ko ko k'u kɛra maa ye an k'aw ma foyi faamu Macron ye kuma min fɔ a y'u exposé de u bɛ nin baara la ka kɔrɔ mais le fait que président yɛrɛ taara jɔ o ye média discrédité len de ɲɛ kɔnɔ ils sont obligés ka bɔ ka président jaabi sinon u bɛ nin baara de la an balimaw RFI ani Faransi médiaw olu ka tugu Faransi gouvernement kɔ ka anw ka armée lagosi ka anw ka armée yira k'o de bɛ jamana siya dɔ contrôle la nin kuma tɛ ne tɔɔrɔ yɛrɛ ka da mun kan olu bɛ k'u ka jamana ka kɛlɛ de kɛ u tɛ k'a k'u faso la min ye mɔnɛko ye min ye maafako ye ka maliyɛn sɔrɔ o fana ka taa nin kumaw ta k'a b'a faso lagosi n'a ye k'a b'a ka jamana armée lagosi n'o kuma ye ko parce que dɔ bɛ fanga la o man di n ye parce que nata dɔ bɛ ne na o ma fa walima wari bɛ ka di ne ma n k'a baara kɛ nin de ye mɔgɔ fagako ye an badenw a gɛlɛyara koyi k'a fɔ ko maliyɛn kɛra tan fasoko la ne dabali banna ala Jeune Afrique bɔra ko Niger ni Burkina bew ko tiɲɛna k'u bɛɛ ɲɛbɔlen bɛ Mali fɛ bi tɛgɛrɛw bɛ ka fɔ ko maliyɛn fanba k'u bɛ ka waso n'u ka armée bi k'a fɔra ko armée bɛ ka baara kɛ ko lakana bɛ ka sabati ko nka ko anw ka armée k'a ka ca ni san caman ye ko corruption yurugu-yurugu ɲɔɲɛnen b'a kɔnɔ dugumamɔgɔw tɛ sanfɛmɔgɔw bonya indiscipline o kɛlen bɛ armée taabolo ye ko min ni place min man kan o bɛ d'o ma ɲangebaliya o kɛlen bɛ anw ka armée taabolo ye an badenw mais nin kuma ninnu ani baara min bɛ sen na terrain kan armée fɛ bi ne yɛrɛ ɲɛna ngo Jeune Afrique un grand média u bɛna a ta ka démonter armée ko ko aw ye nin opération in kɛ nin zone na aw ko aw bɛ nin zone na aw ko aw bɛ nin zone na k'a sɔrɔ aw tɛ yen
ako ye combat kɛ nin zone na tiɲɛ tɛ ako ye nin hakɛ neutraliser tiɲɛ tɛ aka nin kan minɛna aw la nin yɔrɔ la nin kan minɛna nin kan minɛna je crois que ninnu de ye argument ye nin si tɛ sen na ko a ka ca ni san 30 san 20 ye ko an ka armée non ko corruption yuruku surafɛn min ni jɔyɔrɔ min ma armée tɛ foyi la u bɛ ka bɔ ni kɛwariya wɛrɛ minnu ye ko anw ka sɔrɔdasiw ko ani Rusiw ko olu bɛ ka ben musow kan u ye nin kibaruya fana bɔ k'o sɛbɛn bi k'u bɛ ka ben musow de kan droit de l'homme jɛkulu fana wulilen bɛ k'olu bɛɛ mobiliser k'an ka armée k'u bɛ ka dankari droit de l'homme na u bɛ ka dankari nin na nin bɛɛ cɛsirilen bɛ an balimaw u bɔr'o la ko an ka armée k'u bɛ ka filaw de fa dɛ k'an ka sɔrɔsiw ko baara foyi t'u la ko ka filaw fa ko n'u ye fila ye dɔrɔn k'u b'a fa nin jeune afrique ninnu ani français médiaw nin y'olu ka kuma ye ali hakili tɛ maa min na i bɛ nin kunnafoni sugu ye i b'a ye k'a fɔ logique t'a kɔnɔ fɛn t'a kɔnɔ mun do dɔwɛrɛ tɛ lakosi hakili tɛ maa minnu na ka armée image tiɲɛ ka jamanaden jigi tigɛ a ka armée la ka maliyɛn dɔw yira ko olu jugu de ye armée ye olu su u ka u yɛrɛ ka faso kɛlɛ an balimaw nin baara jugu nin de bɛ sen na nka an ka filaden dɔw Amadou Koufa min n'ale nana ni nin bɔnɛ ye k'a ben a balima filaw kan an balima fila dɔ bɔra ka jaabi Koufa ninnu kɛlen bɛ halaki min ye bi filaw ma a kɛlen bɛ tɔɲɔ min ye filaw ma bi ni média étrangers tɛ k'o fɔ ni droit de l'homme mɔgɔw tɛ k'o fɔ an k'an balima filaw lamɛn an ka segin ka na waati de mɔdɔ i b'a ye k'a fɔ tɔɔrɔ min bɛ nin kan ka kuma fɔ ka kasi Koufa ye halaki min se filaw ma a bɛ k'o de ɲɛfɔ a ko Koufa a ye filaw tɔɲɔ da a k'a miiri o b'a ɲini Koufa fɛ a k'i miiri ala min ye se di Firawuna ma Firawuna fanga ka bon ni Koufa fanga ye siɲɛ caman o ala kelen de labanna ka Firawuna ka halaki Koufa k'i miiri o la a ko Koufa tɛ foyi ye a k'a dɔn ko a tɛ foyi ye wa ko fila fɛn o fɛn mana tugu Koufa kɔ nin baara la i k'a dɔn k'a fɔ i ye jahanama mɔgɔ de ye dɛ maa o maa i kɛra fila ye i kɛra siya wɛrɛ ye k'o de miiri la k'a fɔ Koufa filɛ nin ye baara min na ko a ka kan a bɛɛ jahanɛmɛ den an balimaw a ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Koufa bɛ min na dɔwɛrɛ tɛ ka bɔ a la halaki kɔ foyi tuma bɔ a la masiba kɔ ka ɲɛsin filaw ma a ko n'i ye kɔ filɛ fɔlɔ fila tun bɛ taama jamana in kɔnɔ a b'a kama kɔrɔtan a kun kɔrɔtannen jamana fan bɛɛ nka bi filaw kuma solilen de bɛ ka yala jamana kɔnɔ Koufa y'u tɔgɔ tiɲɛ k'u ka siya tɔgɔ tiɲɛ k'u kuma suli k'u lagosi ko Koufa ye jahanamaden alakale de ye a ko bi bi in na kisɛ mana ci fila fɛn fɛn na Mali kɔnɔ i kɛra jihadisi ye o i tɛ jihadisi ye o kisɛ mana ci fila fɛn fɛn na Mali kɔnɔ ko maa wɛrɛ tɛ Koufa de ka baara don a ko ale b'a kale ale yɛrɛ de delila ka Koufa ka audio dɔ lamɛn Koufa bɛ ka fɔ o waati ko ni fɛn o fɛn ye filaw sɔrɔ hɛrɛla walima bɔnɛna ko ale Koufa nɔ don a ko sababu la bi bi in na
fla fɛn bɛ ka faga jadisi do jadisi tɛ o maa wɛrɛ ka baara tɛ dɛ Kufa ka baara don ale tɛ Mali sɔrɔsi jalaki ka sababu kɛ Mali sɔrɔsiw ko bilama bi n'a fɔ olu fatɔ Kufa ka mɔgɔw de bɛ taa sɔrɔsiw fa tantan mugan sɔrɔsiw dusu tiɲɛni mana bɔ la u ni maa o maa mana bɛn min ye Kufa ka mɔgɔ bɔnfan ye o tigi bɛ se ka kasara sɔrɔ ko ale tɛ jigi u la mun ye nin se filaw ma ko Kufa ka baara de don a ko bi in na hali filaw tɛ se ka yaala Mali yɔrɔ bɛɛ la bi in na Kufa sababu la Kufa kɛra jigilatigɛ de ye filaw ma a kɛra masiba ni lebu ni bɔnɛ de ye ka ɲɛsin filaw ma ka sɔrɔ filaw tɛ maa jugu ye filaw ka ɲɛ tɛ tiɲɛnikɛla ye Kufa na a bomosi nɔgɔlen kasabolen a yɛrɛ nɔgɔlen dalen bɛ kungo kɔnɔ a balimaw ani jamanadenw ka baganw bɛ ka sɔnyɛ ka taa d'a ma a bɛ k'o dun a dalen pendant ce temps filaw bɛ ka fa filaw tɛ se ka yaala filaw tɛ se ka foyi u kuma sulilen don o bɛ ka kɛ Kufa min sababu la maaw ka baganw bɛ ka cɛ ka taa d'o ma yirisuma na kungo kɔnɔ ye a bɛ k'i dun k'i fa pendant ce temps walidenw bɛ ka ci an balimaw a ye dusu tiɲɛni a ye dangaw ni nɛniw kɛ a ko Kufa ko a ye filaw a y'u détruire de ale b'a kale n'ale ye Kufa sɔrɔ a tɛgɛ la n'ale saya bi bɛn Kufa ka lahara taga ma ale tɛ hésiter a kɛli la Kufa ka taa lajɛ Firawuna labanna cogo di a kɛra musée de bi an balimaw i bɛ nin kuma mɛn ONGw da ou bien droit de l'homme walima médias étrangers nin de ye tiɲɛ ye destruction fɛn o fɛn bɛ senna bi tubabuw na ONG kirikaraw taara tugu min kɔ a n'a arabu jamanaw Kufa n'a kiriti karataw ka n'u bila an faso teli la a kɔlɔlɔ de filɛ nin ye Yusuf Toloba Dananbasagu o ɲɛmɔgɔ ale bɔra ka kuma an ka fɛɛrɛ kɛ an ka Yusuf Toloba a ka kɔrɔfɔ lamɛn min b'a fɛ nin ko in na comme Jeune Afrique olu bɛ manipulation na ko situation man ɲi baara ma kɛ ayiwa baasi tɛ an ka Yusuf Toloba lamɛn i kɛra taabolo ka ɲi a daminɛ ɲɔnɔ ka na fo moti an bɛ ka ji dun na k'a fɔ ko kɛlɛ banna o tɛ dɛ ji de dun na u tɛ se ka taa cogo min ka di u ye a ma nɔgɔ sisan de ye labɛn waati ye dɛ sisan de ye labɛn waati ye o la kɛlɛ kɔni a taabolo kɔni ka ɲi sisan a daminɛ ɲɔnɔ ka na bila fo ka taa bila mondoro kɛlɛ taabolo ka ɲi sisan o la ala sago i sago ne kɔni bɛ surasiw fo hali u ka continuer u ka baara fɛ u kana mɔgɔ ɲɛ bɛ a lajɛ dɛ k'a fɔ ko surasiw donna tan a bɔra tan a donna tan surasiw bɛ tɛmɛ mɔgɔ caman na yan u ma kɛ a dugu la o n'a y'a ye surasiw donna dugu la ko dɔ de bɛ yen a surasiw aw kana ɲɛ da a lajɛ baara ni aw ka continuer mɔgɔ caman b'a la ka tilen ye ko surasiw donna tan surasiw bɔra tan tile ti bin k'a sɔrɔ a ci ma se ne ma a surasiw ne ti kuma o kan koyi an b'a fɛ jamana nin bɛ ka sumaya ne y'a fɔ bɛɛ ye aw kana dun jadiziya la aw kana accord signé ni jadiziw ye a fɔra aw ye ayiwa a nafa bila dɛ a nafa bila dɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a accord signé ni jadiziw ye n'a surasiw m'a don dossier bɛ dun foyi t'o ban bi aw bɛ taa drapeau dɔw minɛ ka sigi aw ka dugu la a donna tan a bɔra tan an ka foyi t'o la mɔgɔ min drapeau hakili bɛ maa minnu na an b'olu dɔn Mali kani bɛ maa minnu na an b'u dɔn n'a i bɔra jadiziya la n'a déclaré ne kɔni y'a accord signé mais ne bɔra a la bi ne bɔra a la sini jadisiw bɛ yan yɔrɔ la jadisiw bɛ yan yɔrɔ la i b'a fɔ surasiw ye surasiw bɛ taa o nɔ tant que n'a i ma o kɛ n'a i y'a jadisiw mara i ka dugu kɔnɔ n'a surasiw nana i sɔrɔ i ka dugu kɔnɔ jadisiw bɛ yen ayiwa surasiw y'a fɛn min kɛ aw kana déclaré dɛ samiyɛ don yɔrɔ min ka di u ye u tɛ se ka taa o sumaya de bɛ yen a kelen kelen minnu bɛ yen a surasiw aw ka kɔni n'a ka baara fɛ dɔrɔn ola ne bɛ ladili min di mɔgɔw ma o de ye donsow ka a tɔgɔ pɔsi minnu bɛ sirada la mɔgɔ minnu b'a la ka plaigner nin
jadi zuba mina ulu de betanai ulu de beta information di jadi zuma donc godon sila la mogo be attaquer jonde ya fo mogo ye ya agata atobe fama agata tiya o be agata ninge fama jonde ya dikra masi moto marala jonde ya dikra don sa sila tigale fle fo kalo fle o be kalo saba jonde ya dikra do so go tekui uba fe mogo minum bala ga ko jugu ke fe jogona na ubita dron dozo be wuye ko bi dozo be tiratala ubu ga dekira le o de kam hanna awma bo ko jugula ka bo abuna yara to min ka da an gayro la yawa wo kuma tar na dozo bora se gondi na to be juga ga tema ka bi yengo na dozo go yoro don lendu an kontina amma deliga maji anti mo ko jigi sire yaadu mo go be teme ndongodo mo go be teme ndongodo mo go minum be ta plenye ko dozo do natan dozo bora tan adon lendogo hay mogo ibolo be jadizu bolo hay sirada do dugu konana do anti to wala ala tadisa ida so bay niko bayela lendo neko sengane rezon na ya si ya minumbe andika na ba fe gabo ko jugula ay na dekra le do to fe o bi awuta fama o bi andika kula no nga côté la fana na o bi sire ngana do to fam fela la ko bodi segre ko ta o dekra le wala kala ni be bangu ne ya fo awe jadizi kala ni atitoego jadizi kala ni abi bam mali kono ambe nyina ko na ima fo jadizi ala ambike andika malbatiki sawa de do so go malfa surazu go malfa jadizi go mal na ibi jadizi ala ibi do to fe na ibi do to fe ateli surazu ka bana hay malbatiki na eti dose atobe eti dose eti surati malbatiki belo kunkon angone se kera dro ambike na anse make o ko anse make na se ko kera yin dro ambike malbatiki sawa de na eti dose dron wo ko jadizi surati ko bebe surati ko don hay ala salisa amalma Yusuf Toloba dana mbasogu nyemogoye flake bora ka kuma cogo min dugu bɛɛ ka i ka denjugu denonse ni cogo la dɔgɔnɔw k'u ka fan rôle jouer u ka fan mali dugu bɛɛ k'i ka rôle jouer ni cogo la jamana in bɛ lafiya an balimaw maa ninnu u b'an cɛ la an bɛ fɛn min na Bamako u b'a kalama an bɛ fɛn min na dugu wɛrɛ la u b'a kalama dɔwɛrɛ tɛ an yɛrɛ denw dɔw minnu b'an cɛ la olu de don jinɛya ko tɛ hali Bamako yan an balimaw an bɛ bɔ nin sujet kɔnɔ an bɛ na Burkina président ka nali la rapidement sannan bɛ na an ka